ale ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira honorable salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kaifa ala kan ka jumaw caya amin i bisimila ala kana jumaw dama caya ala ka jumaw caya ka sɔrɔ an ka kɛnɛ an sen ka kɛnɛ bolo ka kɛnɛ daw ka kɛnɛ k'a sɔrɔ pɔsi kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen fana ka kɛnɛ o yɔrɔnin ka fɔ ka fara kan ala ko duwawu bɛɛ lajɛlen dɛ sɔni i ni kanumɔgɔw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ bi jumadonya don kibaru o kɛnɛ kan o la sɔgɔmaden na an ka jɛmukan kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakurubaw filɛ nin ye ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye kiriw ye olu bɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ fɛn min ye Amadu Aya Sanogo ye ale kɔni ka kiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ kunu ka taa bila marisi kalo tile 11 na o la fɛn min ye nin kiri ninnu ye u bɛ ka bɔ u dɔgɔkɔrɔ mun de bɛ se ka a ɲɛfɔ fɛn jumɛnw de bɛ k'a kɛ sɔgɔmaden na an ka décryptage babu ye nin ye an ni Isa Kabasiri bɛ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ko min y'a to Amadu Aya Sanogo ka kiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ a bɛna ka na o kun fɔ an ye min b'a to aw bɛ se ka faamuyali kɛ sɔgɔmaden na nɛgɛjuru sira fɛ aw ni Ibrahim Kibe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min sigira sen kan fɛn min kɔni ye bɛnkan sɛbɛn ye o lawaleyali kɛlɛli kama aw ni Kebe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ africain a ka se ka a fɛla fɔ anw ye o hukumu kɔnɔna la aw ni an baraɲɔgɔn Yaya Kulibali Yaskul bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an y'a ye k'a fɔ ni wagati laban ninnu kɔnɔna la fɛn min Yaya Kulibali kunnafonidila don ale kɔni bɛ lakɔgɔli kɛ arajo kumakɛlaw kunna ni o bɛ formation ko fɔ fɛn min Yaya Kulibali ye kunnafoni bɛ a fɛnɛ bolokɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka a lase kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Kunare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahima Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Hawa Daɲogo ale wulila ka se kɛnɛ tigilamɔgɔ dɔ ma sɔni an bɛna o kibaruyaw yira aw la Alexi Kalambiri ma sɔn fɛn min ma o fɛnɛ bɛ yira aw la sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la anw ka don fɔli duma sɔgɔmada in na o bɛ Habib Kouate bolo sisan an bɛna kunnafoniw daminɛ ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye Sankolo ale bɛna jɛya dɔɔni ka kabanɔgɔ fitini kala Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min fo nɛnɛ fiɲɛ ye o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min yɛrɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulu bɛna kɛ Mali cɛmancɛ marabolo dɔw la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔjan filɛli la k'a daminɛ kilomɛtiri 4 ka taa bila fo kilomɛtiri 8 bɔɲɔnko la o la tilegan in na température kɔni bɛna jigin kosɛbɛ Kayikaw tilegan in na olu ka température kumaba o bɛ kɛ degré 35 ye fo ka taa se Kulikorokaw ma Sikasokaw olu ta bɛ kɛ degré 37 ye fɛn min ye Segukaw ye tilegan in na ani Mopti olu ka température kumaba bɛna ti jɔ degré 34 na Tombouctou olu ta bɛ jigin ka na degré 29 na Gawokaw olu ta bɛ kɛ degré 32 ye fɛn min ye Kidali olu ta bɛ kɛ degré 29 ye Menaka tilegan in na olu ka température kumaba o bɛ kɛ degré 32 ye Tawudeni olu ta bɛ jigin ka na degré 28 na Bamako district kɔnɔna la tilegan in na température kumaba bɛna kɛ degré 34 ye Bamako na lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 50 ye tile bɛna bin Bamako na lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 39 ye ni wagati boloda cogo ye ka di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ Mali marabolo fɛn o fɛn na a kun ye aw bɛ se k'aw ta n'aw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an b'a fɔ ko ala ka bi juma tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu tɔɔrɔ ma Amadu El Kunare bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan anw y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka ɲɛmaa la Antoine Solange Damele ko bibi na ma kunnafoni tan ko o ye kunfɛnma ye o la kanumɔgɔw walasa aw ka se ka bɔ dibi la fɛn min kɔni ye renouveau cɛdenw bɛ wulikajɔ sabati sanga ani wagati ka se ka kunnafoni ɲini k'a tɛntɛn tɛmɛ ɲɛmisɛnman na ka se ka na kunnafoniya ɲuman di aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban aw ka tile journée kɔnɔna la honorable b'a dɔn labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira bɛɛ lajɛlen sabatire don n y'o de f'i ɲɛna kunna sini ka jɛmukan kɔnɔ maa tɛ se ka si ɲɛna ko dɔ kunna dugu jɛlen k'i ma ko kalama di n'o kɛra k'a dɔn k'a fɔ i kɔni ye ɲɛ juru mu ta o kama an bɛ si a ɲɛna an bɛ wulikajɔw kɛ k'a daminɛ ɲɛmaa la ka jigin fɔ anw ye maa labanw ye dugu ma ka se ka kibaruyaw ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan Fanta Tumuta walasa k'a di jamakuluw ma o ye anw ka baara ye ni ɲamakala bɛ so wele o kuma anw fana ka wulikajɔ bɛɛ bɛnnen don ka se ka kibaruya ɲini k'a di limanaw ma sɛnɛkɛla bɛ taa foro la o y'o fana ka foro ye nakɔtigi bɛ taa foro la o y'o ka nakɔ ni baara ye anw bɛ kibaruya de ɲini k'o fana di o ye anw ka baara ye hali ni y'a sɔrɔ bolofa ni danfarada bɛ ne ta ni aw ta cɛ sabula foro bɛ ne fɛ ne bɛ taa cikɛ la aw kɔni bɛ yan jɛgɛ bɛ bɔ boso dugu la ka na di boso ma
yanno atita jila juma isa amante ka ɲɔgɔn clash sa ame yafa ɲɔgɔn ma ame bɛn ke bi an kan ka accord de signer ni ye tiɲɛ fɔ accord mana signer fɛn dɔw bɛ accord de paix mana signer cogo yɔrɔni minnu don in mankan tɛ ka kɛ yɔrɔni minnu bɛ accord kɔnɔ f'olu de ka lakile hali n'a bɛna ni drapeau bɔgɔtilen honorable fɛnɛ sera sabali sa an ye ka honorable accepter a bɛɛ ɲɛna n bɛ sira di ma tabarikala aw ni sɔgɔma renouveau don kibaru filɛ baw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ye minnu bila kan filɛ an ka foli ani karama bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a y'aw danse sɔgɔmada in na don kibaru bakurubaw bɛna tali kɛ min ye Amadu Aya Sanɔgɔ ale n'a jɛɲɔgɔn maa sɔrɔsi 10 ale damadɔ olu kɔni ka kiiri baaraw kɔni dayɛlɛla kunungo nka a ma se ka taa yɔrɔ jan sabula a bɔra a jɔ a kɔrɔ k'a bila min ye mars kalo tile 11 nata kan ale kun ye fɛn jumɛnw ye mun kɛra ko la an bɛna maître Cheikh Umaru Konare lamɛn ale min ye Amadu Aya n'a jɛ dɔw ka surunna don b'a ye bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanana wasadenw ka maa wele la min ye ministre min ɲɛsinen don jamana marako ma ministère de l'administration territoriale ale ministre tun welelen don ko kura Adama Fɔnba fɛ min ye lakɔli karamɔgɔw ka kisa dɔ gɛlɛya la a ko kɛra nimisi wasaba ye sabula ministre in sera k'a yɛrɛ lapasa ka layidu jɔnjɔn di k'a fɔ gɛlɛya min fɔra tarafatani don nka ale bɛna cɛsiri bɛɛ kɛ fu ka siri o gɛlɛya da la an bɛna Adama Fɔnba ka laseliw lamɛn o kibaruya ninnu kan Kamila yɛrɛmara kafo kɔnɔ o ye musolakaw kɔni ye k'a dɔ baara dege yɔrɔ jɔnjɔba sɔrɔ min yɛrɛ baaraw dayɛlɛla kaba min ye muso 200 a n'a kunkanfɛ olu kɔni ye kalan sɔrɔ kalan mun kun cɛra ni jɔnjɔdi ye renouveau télé tun b'o kɛnɛ kan Kati mara la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ka fara ninnu kan kibaruya caman bɛ yen min bɛ taa n'an ye Kolowari jamana kan k'a dɔn k'a fɔ sigida min bɛ yen ni o ye Divo ye Divo kɔni miyangaw cɛ la de minnu bɛ yen miyanka fɛn o fɛn bɛ Divo olu kɔni ye ɲɛmaa kura sigi min tɔgɔ ko Mama Sanɔgɔ ale kɔni bɛna kɛ miyangaw bɛɛ lajɛrɛlen kɔni ka hakɛw lapasaba ye buna hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ don ni a nataw la an tun ye an garisɛgɛ don Malik Jalo la ale taara cɛkɔrɔba sigili kɛnɛ kan na min bɔr'o la an bɛn'o fana lajɛ sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kiri ni wɔyɔ bɛ ɲini ka wuli ko kura min ye Isa Kawu Jimuni a ka maa ɲɛma Imam Mamu Diko ni ɲɔgɔn cɛ ko caman b'a kɔnɔ an bɛna an da se o fana ma sɔgɔmada in na an don ka ye nin ye bi ye juma ye an bɛ jɔ a kun kibaruya tɔ bɛɛ salo k'a di aw ma ni ka taa an yɛrɛ ye yanni tɛnɛ nata cɛ aw ni sɔgɔma aw ni ce renouveau don kibaru kanubaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu m'an filɛ minnu yɛrɛ b'an lamɛn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw ni ɲankuma min ye kibaruyaw bɛ daminɛ ni k'a dɔn k'a fɔ bataki ye bataki min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ mouvement coordination n'o ye semansi ye Mamu Diko ale senkɔrɔma don tɔ kan aw ladɔnniya k'a fɔ u kɔni ka jɛkulu ka bolofara kɛlen don ka jɛrɛ belebeleba labɛn n'o ye assemblée générale ye min bolodalen don ka bɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ sibiri nata ma an kɔrɔ ni o ye sini ye nka min ye jɛrɛ in kun bolodalen don ka bila semansi jabala kɔrɔla mayamugu nka kibaruyaw bɔra ka bi suro k'a jira k'a fɔ semansi tɔndenw ka jɛrɛ tɛna kɛ semansi yɛrɛ jabala la o kama u ye foyer de jeunes min filɛ nin ye i k'a dɔn commune D kɔnɔ 15 mugu 3e arrondissement kɛrɛfɛ ko min ye i k'a dɔn jɛrɛba in bɛna kɛ yen nɔ o kama semansi maa ɲɛma kura min bɛ yen nin waati in na hali ni ma sɔrɔ k'a fɔ nɔnɔbilali maa ɲɛma don ni o ye monsieur Jawara ye o kɔni y'a kanu k'u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen wele minnu ye semansi tɔnden jɔnjɔnw ye k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 waati k'a dɔn k'a fɔ min ye foyer de jeunes min filɛ nin ye denmisɛnninw cɔ a la commune D kɔnɔna la 15 mugu nin ko in kɔni maa caman y'a jira k'a fɔ yala jɛrɛ bɔkun ye semansi la ka taa mun na ye u y'a sɛbɛnciya kɔnɔ k'a fɔ tɔnden fɛn o fɛn mana se jɛrɛ kɛnɛ kan semansi jɛrɛ ka bɔ pewu semansi jabala la kun jɔnjɔn ye fɛn min ye ko a kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ taa di u ma ani ko bɛ semansi ko yɛrɛ kɔnɔ ko bɛɛ bɛna ɲɛfɔ nka o y'a sɛbɛnciya k'a fɔ u ni Imam Mamu Diko ye hakili falen jɔnjɔn kɛ wa u bɛnn'a kan Imam yɛrɛ ka danganaya kɔnɔ ko ka taa kɛ 15 mugukaw olu fɛ yen min ye ko min ma k'a kɔnɔ u y'a sɛbɛnciya ni maaw sera ye u n'a kibaruya bɛɛ lajɛlen di maaw ma ladiriya kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an tun y'a fɔ min ye Breuruju to ala kibaruya min mana la ni fara ko maa 21 olu kɔni ni tora ka maa wɛrɛw fana bunɛ u ni la sa 2012 ale coup d'état ko kunga kɛrɛfɛw la bolokɔni China maa fɔlɔ min na o ye coup d'état ɲɛminalen tunu maa min fɛ n'o ye Hamadu Aya Sanɔgɔ ye ale n'a jɛ maa caman bɛ yen mun bɛ taa sɔrɔ a si 16 bɔyanko la jalaki bolokɔni China u la
ira k'a fɔ ko kɔni semɛni fali ninnu walima maa dɔw la jabali ka taa se dɔw yɛrɛ la tununi ma o kumaw sɛbɛkɔrɔ maanana kɔfɛ fana min ye k'a dɔn kiriw bolodali kunfɔlɔw kɛra Sikaso wa k'a ta o dɔ la ka bila bila kiri tun cɔra min ye kununko a kun bolodalen don ko kura nka ma taa yɔrɔ jan ka sababu kɛ kiri kɔni bɔra jɔ a kɔrɔ tu ka bila marisi kalo tile 11 nata o kɔnɔna la a kun ye mun ye hali ni ma ya k'a fɔ kiri tigilamaw yɛrɛ ka kuma ka suma ko kan Amadu Aya n'a jɛw la pasaba avocat min bɛ n'o ye maître Cheikh Umaru Konare ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ kiri ni ko ɲɛw kan. Kourou a décidé ka affaire bila ka taa le 11 mars a y'o décidé a yɛrɛ de ye a ma kun fɔ mɔgɔ ye mais an ka jateminɛ na a dabɔ kun de ye pour que a kun de ye mutation minnu kɛra jugew la nin waati na parce que ni juge dɔ ye kiiri daminɛ sisan et que kiiri taara continuer ka tile damadɔ kɛ n'o juge nana bɔ yen a bɛna kɛ baara ye parce que a remplacement bɛ gɛlɛya donc c'est pourquoi u y'a décidé ka a bila le 11 la o b'a sɔrɔ bɛɛ b'i ta n'i bila dɔn n'i kan ka don formation na n'i man ka don a la cour yɛrɛ b'o dɔn u b'o o problème régler mɔgɔ mɔgɔ nɔ minɛnen kun don ani mɔgɔ minnu kun ko ye partie civile ye u bɛɛ tun bɛ yan. Tabarikala Cheikh Umaru Konare maître ale ka ɲɛfɔliw tun ye saga 30 nɛgɛ 7 o bɛ sankaw fɛ gouverneur colonel Ousmane Sangare ale bɛ renouveau cɛmukanw kanuba ba ye n'an bɔra yan an bɛ don i k'a dɔn k'a fɔ min ye wasadenw olu ka hakɛw kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Mali wasaden ka baara ye baara dakunba 3 min ye ni o dɔ ye i k'a dɔn awa jamana ka sariyaw bolokɔrɔtali l'action gouvernementale o jateminɛli n'o ye fangabulon maa ɲɛmaw ka baaraw jateminɛli ani gɛlɛya minnu bɛ sigidaladenw kan ka se ka olu lapasa ka kɛ olu kumada ye o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ wasaden minnu donnen don transition in kɔnɔ olu jɔyɔrɔ b'a la ka bonya kosɛbɛ maa caman ka jate la hali ni y'a sɔrɔ u sigili ma mɛn kosɛbɛ nka kɛwale minnu b'a la n'o ye tɔɲɔn minnu bɛ jamanadenw kan tɔɲɔn minnu bɛ baara dakun kan ka se ka wele bila o ministriw ma kana tasa da yira u la kana ɲininkali sɛbɛkɔrɔ tɛnguw la hakilina fali jɔnjɔn kɔnɔ baaraw b'a la ka jateminɛ assemblée in na kosɛbɛ. O kama min ye Adama Fɔnba ale min tun ye lakɔli karamɔgɔw ka lapasa jɛkulu ka kuma laseda ye ni ale donna wasaden ninnu na ale kɔni ye wulikajɔw kɛ ka bi o don na ka se ka wele bila ministre 2 ma gɛlɛya min bɛ kalanko la masiki ko coronavirus ko gɛlɛyaw kan ni o bɔlen kɔfɛ fana min ye ministre min ɲɛsinnen don marako ale ni jamana cɛman bɔli ko ɲɛw ma hali ni ma sɔrɔ k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ fonctionnaire minnu bɛ mara ka bolo kan n'o ye fonctionnaire de collectivité gɛlɛya dɔw bɛ olu ka kow fana kɔnɔ o ko b'ale ministre bolo kununko ko kura k'a dɔn ale tun welela Adama Fɔnba fɛ min yɛrɛ kɔni kɛra hakilifalen jɔnjɔn ye wele in bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔw ka sarako gɛlɛya min bɛ jamana bɛ nafolo bɔ nka o bɛɛ n'a ta maa mun ɲɛsinnen don marabolo saraw labilali ma olu bɛ to tibitaba ni yɛrɛsagokɛ minnu na ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲininkali tɛngu ministiri la o kuma hakilina falen ninnu kɛra ko sababa ye sabula ministiri y'a fɔ k'a fɔ namara t'a la kalon t'a la gɛlɛyaba bɛɛ ko in na wa a ye layidu ta k'a fɔ gɛlɛya in bɛna duga ka bɔ a pewu sabula ale yɛrɛ ye ko ninnu misindura ta biɲɛ ma kaba ni gafe dɔw bɔli ye ka bataki tasa da yira lakɔliko ɲɛmaa bɛɛ la académique fara kapu kan k'a fɔ kalo tile 25 kana tɛmɛ yɔrɔ si Mali kɔnɔ bilen k'a sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw ka sara ma kɛ wa ko n'a kara bɔra maa o maa na gɛlɛya min bɛna a la sariya bɛ boli a boli cogonin na Adama Fɔnba ka ministiri weleli hakilinaw kan an ka kibaruya ɲinina minnu b'a kɛnɛ kan n'o o ye Zakaria Umaru Keita ale ye kuma galama tɛngu honorable la an k'a lajɛ. Bi kalanko ye jamana in bɛɛ ka haminako ye ni an ma kalanko ta ba la fɛn fɛn min bɛ n'an bɛ fɛ ka kɛ a si ɲɛ tɛ sɔrɔ parce que jamana si tɛ yen min bɛ se ka taa ɲɛ n'a ka kalanko ma basigi an ye exemple di ministre ma bi jamanaw bɛ yen an da fɛ olu ye école maître bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ k'u ka sarako la k'u ka carrière traitement ko la ka an b'a fɔ min ma enseignement de qualité pour que k'o sɔrɔ yaasa u ka jamanadenw bɛ se ka taa baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ ni dɔnniyabaw ye o sɛbɛn Mali donc bi weleli kun ye k'a fɔ ministre de l'administration territoriale école maître minnu bɛ n'a bɛ f'o ma fonctionnaire des anciens fonctionnaires des collectivités ka se k'u ka sarako ta ba la u ka se ka sara a wagati la maloyala koba don an ka jamana ma k'a fɔ
ko an ka école maître de bɛ baara bila parce que o ma sara sɔrɔ a sɔrɔ wagati la alors que sɛbɛnw bɛ yen min b'a exiger k'a fɔ ka délai dilen don bɛɛ ma et pour que école maître bɛ se k'u ka sara sɔrɔ le 25 kalo tile 25. Et aujourd'hui, il n'y a pas de raison que o tɛ labato an ka jamana kɔnɔ ka an ka école maître lamaloya. Jamana o jamana b'a ka école maître lamaloya, o jamana ka siniɲɛsigi a bɛ gɛlɛya. Ni a ye initiative ta ka décision ta déjà yan'a ka se yan, o de ye an ka laɲini ye, o de ye anw fana jɔyɔrɔ ye. Donc o b'a permettre k'a fɔ o b'a to école maître bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ o kan ka baara min kɛ o b'a kɛ ka ɲɛ. O de don. Donc lettre kɛli dɔrɔn tɛ, an y'o de fɔ a ye. Mais lettre kɛli ka ɲi, mais lettre kɔnɔna ko batoli o fana de ka ɲi kosɛbɛ. Donc an ko a ma ni lettre in kɔnɔna ko n'a ma bato a bɛna mun kɛ. A ko a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ, même sanction disciplinaire prévu don pour que minnu m'a labato olu ka se ka labato. Tabarikala, ni jamanaden min ma jamana sariya bato e bi jamana sariya sɔsɔ e ni ɲakili ka kan. Jamana baarakɛla min fana bɛ yen ni jamana bɛ sara kalo la ɲɛ 40 ma k'a fɔ minisiri ni jamana faama yɛrɛ n'o ye bandaw n'u jɛw olu ka sariya bɔ k'o bataki bila ni lakɔliko ko ɲɛnabɔla ma ɲɛma min fana ma o bato o ni min ka kan hakili la o wulikajɔ man ka taa yɔrɔ jan nka maaw jigi bɛ lieutenant colonel Abdoulaye Maïga kan ka ministère de l'administration territoriale la sabula a yira k'a fɔ maa don gɛlɛya mana fɔ ka ban a b'a tulo kɛrɛmɔsigi wa jaabi na bɔ a la. An n'a sigi k'a lajɛ nin fana kibaruyaw bɛna to cogo min na. Kalanko gafe la an na to o kɔnɔ yen. An bɛ taa Kamila komini kɔnɔ min ye centre professionnel, centre multifonctionnel ni o ye ka kɛrɔ dɔ jɔ min bɛ kɛ sababu ye komini musow yɛrɛ bɛ se ka baara caman kala k'a daminɛ kalaw ni baara degew safinɛ dilaw ani k'a dɔn galadenw ni kalaliw n'a ɲɔgɔnnaw. O kɔni yɔrɔba dɔ jɔra Kamila yɛrɛmarakafo kɔnɔ min sefa wɛrɛ nafolo barika bonyana kosɛbɛ k'a jɔ jɔnjɔn k'a di sigidaladenw ma. Ani se tɛ ka dɛmɛ kɔnɔ Kamila mairie ka laɲini kɔnɔna la yɔrɔnin jɔra k'a ban k'a dayɛlɛ min ye a baara kunfɔlɔ yɛrɛ daminɛna sabula muso 240 n'a kunkanfɛ Kamila yɛrɛmarakafo dugu bɛɛ lajɛlen cogoya la olu kɔni ye kalan dɔ kɛ kalo 2 kɔnɔ min yɛrɛ diplôme jonjo taara k'a di u ma min kɛra kɛnɛ ye ni ɲɛmaya tun bɛ Kamila maire n'o ye Georges Kane Renouveau Télé bɛɛ kibaruya ɲini bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan a kɛra an ka maaw ɲɛna min bɔra a ko la an k'a lajɛ. Nin y'a san 2 ye Kamila commune rurale maa ɲɛmaw ka wulikajɔ kɔnɔna la kalanyɔrɔba dɔ jɔra Kamila muso kurukara bɛɛ lajɛlen ye min cogoya ko centre multifonctionnel. Centre kofɔta in dayɛlɛla fuan Kamila commune dugu 8 n'a bugudakun bɛɛ lajɛlen musolakaw ye ni kalanbulon ye kalo 2 kɔnɔna la minnu baaraw kuncɛra ni ka jɔnjɔn ta ka di u ma centre kofɔta in na. An bɔra ka attestation di musow ma ka tali kɛ balikokalan kan. A balikokalan nana sababu min na centre multifonctionnel min jɔlen bɛ centre de formation professionnelle pour les femmes de la commune de Kamila o la baarali hakilina de nana ni kalan in sigili ye sen kan. Bon an y'a ye k'a fɔ u bɛna baara minnu dege a tɛ ɲa fɔ u ka notion de base dɔ de sɔrɔ u ka se ka hakilina dɔ sɔrɔ sɛbɛnni kalanjɛ ni sɛbɛnni ani jate la walasa u bɛ se k'u ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ. Kamila maire ka kankɔrɔsigi mun ɲɛsinen don kalanko ma ale y'a ka nisɔndiya jira ni ka wele kan bila bɛɛ ma ko maaw kana tulonkɛ kɛ musow ka kalanko la. Ni centre ni kalan ni baara caman bɛ se ka dege a yɔrɔw la musolakaw cogoya la monsieur le maire Georges Kane b'a kuma jɔnjɔn ni laɲiniw ɲɛfɔ an ɲɛna. Dɔw bɛ charbon baw kɛ dɔw bɛ taa gɔnibolo tigɛ kungo kɔnɔ o baaraw ni farati tɛ ban a baaraw fana tiɲɛninɔ b'a la parce que yiritigɛ an bɛɛ b'a dɔn u bɛ ɲangata min san ka kungo kɔnɔna ma an y'a ɲini centre in ka se ka kɛ sababu ye u bɛ se ka former baaraw la bamayɛlɛmaliw la u bɛ se ka former kalaliw la. Kalankaramɔgɔ minnu ye muso ninnu kalan nin waati ninnu kɔnɔ olu ye nimisiwasaba sɔrɔ k'a sabu kɛ muso ninnu ye taaɲɛ ni faamuya minnu sɔrɔ kalan ninnu na Alikaw Jakite. Lecteur n'o ye kalanjɛ ye n'i ye gafe d'u ma bi n'o ye livre ye bɛɛ bɛ se ka dɔɔnin tɔmɔ kɔnɔ ka se k'o kalan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye jate ye bɛɛ b'a dɔn téléphone ko kɔni diɲɛ yɛrɛ kɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen n'i ye jatedenw ta ka lajɛ jateden yɛrɛ mana kɛ cogo o cogo an balakaw u bɛ se ka dɔ tɔmɔ la. U y'a ye fɛnɛ vraiment nin ko in ye olu de ka ko ye so in ye olu de ta ye n'olu bɛ wuli k'u bolo di ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila fɛn min ye baara yɛrɛ kɛ ko ɲuman ye o ka se ka sigi so in kɔnɔna na olu y'a ye vraiment. Nin tɛmɛnen kɔfɛ a sɛmɛnciyara ka bɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don baaradege wɛrɛw ka boloda joona
n'o ye safinɛ dilanw kalaliw galadonw o ni a ɲɔgɔnna caaman. Barkala ko kamla muso bilara yeleni na o kuma ko kɔni kana kɔsɔnso u kana baw la ka taa kɔw la k'u kalanna kalan ninnu kɔfɛ fana k'a fɔ filaw ye min ye gendarmerie ma ɲɛma n'a jɛ ko k'u janto ni papier mɔrɔsɔni mun m'a to pantalon poche rɔ fini ko yɔrɔ la kamla muso kalannen don kɔni a bɛ kɛ gɛlɛya ye janto ka kɛ o ko ninnu na n'an bɔra yen an bɛ an to Kati ka sin ka taa Kayi teliya la olu man jan ɲɔgɔn na. Min ye kɛlɛ dɔ fana wulila Kayi waati ja ko ka se ka pɔ kɛ fila ye Kayi min b'a to Kayi yɛrɛ tan ka segin bi nɔgɔya cogoya min na o y'a sɔrɔ dadigi kɛlen don Kayi pɔn fɔlɔ yɛrɛ la sa min ye waati tɛmɛnenw na jamana faamaw ye hakilinaw ta ka se ka lahaw ta pɔ dɔ kɔni baaraw kun don Kayikaw ye sefa wari miliyari 52 bɔɲanko a waati borikiden fɔlɔ dali an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kanan na minnu baaraw yɛrɛ seriw kuncɛyɔrɔ la tɔ tora ka pɔ ta k'a di Kayikaw ma u ka taama sanfɛ bonya kɔnɔ o baaraw kɔrɔmɔ kariliw bɛ kɛ nin jɔ a ko ninnu na o kama Kayikadenw ka nisɔndiya bonyalen don a ko kɔnɔna na labɛn jumɛnw sabatilen don minisiri ɲɛma ka kɔrɔmɔ karili hukumu kɔnɔ lasigiden min bɛ renouveau cɔ a la Kayi kɔnɔ o cɔ ye Michel Yaw ye ale ye kumakan dɔw sɔrɔ a kan an k'a lajɛ. Kɔnɔ an bɛ se ka wasu k'a fɔ bon ɲini a ɲɔgɔn ka gɛlɛn bi Kayi kɛra Kayi ye hali ka bɔ pɔn na ka na don sugu kɔnɔ ɛrɛmɔku tigi tant que ka mobili bɔra dɔ ɲɛna n'a ma tigɛ Kayi la hakili tɛ sigi yala bɛna mun kɛ dugu kɔnɔ ta bari pɔn i bɔra ni pɔn i bɛ pɔn ɲini yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka bɔ ni sugu ye bari Kayi bi goudron de kɛra sugu ye surtout an bɛ mobili bɛ passer ni yɔrɔ min ye polisi da la ka taa i yɛrɛ ka ni yɛrɛ ka mobili n'a ma tɛmɛ ka indi sɔrɔ hakili t'i la n'ala y'an bɔ doni na hadamadenw n'an bɔ ala y'an bɔ doni na ala y'an bɔ o tɔɔrɔ la k'a fɔ bi an bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ n'a ma kɛ an tun bɛ mun kan o fana ye nafaba de ale nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mɛ bi ni in dayɛlɛla n'i ma sira sɔrɔ i bɛ bɔ sira janyana cogo o cogo tant que i bɛ mɔbili ma tiɲɛ i bɛ taa nin ye ɲagaliba de ye Kayikaw ye surtout en transporteur. Nouvelle duman ye nouvelle min ni mɔgɔ bɛɛ kan ka minɛ ka i bolo fila la alternative min bɛ ne bolo o de ye Kayi bɛɛ ka bɔ samedi nata k'i ka nisɔndiya yira mɔgɔ kana kɛ wariko kama mɔgɔ kana kɛ sanuko kama sabula wari ma pɔn d'an ma sanu ma d'an ma an yɛrɛ ka cɛsiri n'an ka wuli ka jɔ an y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'u ka promesse u y'a bɔ a sira fɛ ka wuli vraiment ka foli bila o gouvernement ma ka wuli ka kunbɛn cogo ɲuman yira pour que an ka pɔn dayɛlɛ an ka nisɔndiya partager ni ɲɔgɔn fɛ. Anw de wuli ka jɔ kɛ an caman pour que pɔnko in na an bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min a ma kɛ batara wuli ka jɔ ye an ye démarches caman k'a la fo ka tila ka na marches k'a la ka laban stade kɔnɔna na mais pɔn ko la anw ye laɲini min k'a la kabini pɔn daminɛna fo bi o laɲini ninnu kɔnɔna na olu kɛra pɔn ko la ka sɔrɔ ka na se fo pɔn inauguration ma ka sɔrɔ a ma sara an na an ma wele a kɛnɛ kan fɛn ma f'an ye a bɛ na nafa min na se an ma kosɛbɛ a nafa tɛ bɔ ka ban parce que a b'an ka siraw surunya kelen filanan mobiliba minnu bɛ yen ni a sɔrɔla a bɛ maaw jogin na ani mobilibɔ an tɛ sira yɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ pɔn kelen de b'an fɛ bi Kayi bonyana ka se niveau min na n'a fɔra ko pɔn kelen bɛɛ dɔrɔn de b'an fɛ yan nɔ bɛɛ bɛ taa fɛ bɛɛ bɛ na tuma dɔ n'i yɛlɛnna pɔn in kan f'i ka heure kelen ou bien i ka 30 minutes kɛ i dɛsɛra ka sira sɔrɔ mais ne ni pɔn dayɛlɛnna sisan nafaba b'a la a bɛ taa ka segin nɔgɔya population bɛ lafiya kosɛbɛ pɔnko in na mais pɔn in kɔnɔ à vrai dire an ma bonya a kɔnɔna na an ma wele ka sigi a kuma kunna wa an t'a commission fɛnɛ kɔnɔna saga 42 u bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin bɛ dan sigi kibaruya tako fɔlɔ la yan'an ka bɔ yen an y'a yira aw la k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ Kati mairie kɔnɔ kibaruya di nasaratigɛ la an b'a ko kan k'a ɲɛɲini waasa kalon kana da maa la ko la tiɲɛ gɛrɛgɛrɛ ye fɛn min ye o ka ɲini ka di Mati Buruja nka gɛlɛya ma na kibaruya di kɔnɔna la an bɛ kibaruya minnu sɔrɔ ka se ka maaw labɔ a ko kalama kosɛbɛ Katika bɛɛ kamana guanlen don bi a ma sɔrɔla k'a fɔ mairie cakɛlaw degunba bɛ a agents kan minnu yɛrɛ lapsa jɛkulu maaw ye u sɛgɛnnen don ka sabu kɛ hakɛ minnu bɛ u ye ni o ye
u ka INPS ani u denw ka hakɛ minnu kan ka sɔrɔ saraw kana na ka taa fara ni banala wari min bɛ tigɛ i ka sara la i ka se ka amo sɔrɔ o gɛlɛya bɛ INPS ma ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ sefa wari miliyɔn 43 o de juru bɛ Kati mairie la u ka kan ka min sara INPS ye walasa cakɛlaw ka se k'u ka amo ni INPS olu sɔrɔ n'o ye k'u bénéficier dɔw y'a jira k'a fɔ amo ni INPS bɛ tigɛ u ka sara la nka olu tɛ k'a bénéficier o kɛlen don gɛlɛyaba ye gɛlɛya min na dekun bɛ minnu kan olu bɛ ka wuli k'u ka nisɔngoya jira waasa u ni maire ka sigi k'a fɔ k'a ko kunna nka jate dɔw y'a jira k'a fɔ jateminɛbaa caman ka fɔ la ko maire la ka ɲɛmɔgɔw kan ka sigi k'a fɔ jɔnjɔn kɛ ni ninnu ye waasa ka hakili falen kɛ bonya ni karama kɔnɔ nka k'u b'a la ka don dɔw yɛrɛ kan ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni jagoya waraka baaraw kɔni kɛ kunungo maire cakɛla caman y'a jira ko u bɛ ka sɛbɛn dɔw di u ma u k'u cɔ a sɛbɛnw kan k'u bɛ taa fɛn mun ko la olu yɛrɛ t'a dɔn o ye fɛn min ye nka an yɛrɛ ɲinini dɔw kɛ ka se ka ɲininkaliw kɛ sɛbɛn ninnu maa minnu bɛ ka taa sɛbɛn kɛ ka taa maa minnu bɛ n'u ma kalan kosɛbɛ walima ni dekun b'u kan ka taa u jagoya u k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔw la o ye gɛlɛya ye dɔw y'a jira an na k'a fɔ ko u bɛ 400 di olu ma k'u nɛgɛ k'u ka n'u tɛgɛ nɔ bila o sɛbɛn ninnu na nka anw yɛrɛ y'o kibaruya sɛgɛsɛgɛli kɛ o baaraw bɛ sen na lisi dira maa min ma ka taa di cakɛlaw ma an bɛ k'a ɲɛɲini ni min sɔrɔla a kan an na o kibaruya jɛlen di mɔgɔ ma nka maa caman ye bilasirali kɛ ko Kati sigida ɲɛmɔgɔw u y'u cɛsiri kosɛbɛ ka kuma Kati mairie fɛ kabi waati tɛmɛnenw na n'o ye maire lakaw ye nka hali bi ɲɛma sɔrɔ kow la hali bi maa caman y'a ɲini Kati sigida ɲɛmɔgɔw n'o ye dugutigiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka kuma Kati maire ɲɛmɔgɔw fɛ waasa gɛlɛya min bɛ mairie kɔnɔ u ka se k'a fɔ k'a dilan ka ɲɛ sabula maa tɔɲɔli ciyalen Kati mairie la kosɛbɛ min bɛ ɲini ka na kɛ ni balawuba ye ala m'an kisi a ma Fanta Tumota n'an bɛ danse kibaruya ninnu na min ye gendarmerie maa ɲɛma Samu Mɛnkɔrɔ Jakite kunungo u fana ye mutuelle n'o ye gendarme minnu bɛ yen u ka hakɛw bɛ se ka dɛmɛ ani ka bilankɔrɔ k'u ye a y'o kɛnɛ dɔ ɲɛmaaya jaabi na sɔrɔ waati nataw la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye lieutenant Keita Lasana Tamba Keita k'u ni sɔgɔma ne bɔra kuma la. Amadu an b'i fo i ni ce kunnafoni ɲuman dili la kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na anw bɛ taga sori Ibrahima Jalo fanfɛla la tani ka segin kunnafoniyaw an ka nɛgɛ karafetigi a si ka yamaruya kɔnɔna la sanga kunkurunin kɔnɔ an ni sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na siraba kunnafoniya di aw ma.